Chérifou. Hey, docteur, Ça va? ça va? Wow. C'est mon Merci. Ça va. Ça va. J'espère qu'il m'a fait là. Non, ma fille yɔrɔ la dɛ. N donna kare kɔnɔ dɔrɔn n ye yɔrɔ ye direct. D'accord. Yɔrɔ fili ma taa tɛ. Non, ayi. Donc komi an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka analyse bɛɛ kɛ an y'a ye kɛri sɛgɛnna quoi. Kɛri sɛgɛnna yɛrɛ yɛrɛ de. I y'a ye wa. Bon ne yɛrɛ ma taa nin kɔfɛ n'i ma se ka waati jan bolo. Hey, docteur. Écoutez, Oui. Analyse papier filɛ. Donc ne bɛ se ka ye. d'accord, ɲ'a mɛn. Ala ka sini ɲɛ. N y'a mɛn. Allah papa. Hey, ma fille. Ça va? Ça va, Tu vas bien? ça va. Hey, école jiginna kelen yan? Ah, Ah, c'est bien. École min, ça va là-bas? ça va. D'accord, j'espère que cours ninnu bɛ ka d'i ma i b'u faamu. Ah, on met la chambre. D'accord, y a pas de problème. O diyara n ye. Fɛn dun, Isufu dun? C'est pas bien, non, pas je fais ça là. Ah, il y a une place sans nom. Les gars sont organisés. Ok, problème t'a la. A y'a hakili to ɲɔgɔn na. Ok. D'accord? Ok. Mais papa, ne yɛrɛ nana sisan nɔ ka na kuma i fɛ. Ne ye i n'a fɔ mɔgɔ min tɛ mun ye, o tuma mun de bɛ yen? Ma fille, foyi tɛ yen sa. Hein? I hakili sigi. D'accord? Ne yɛrɛ ma foyi de faamuya la nin waati laban in na i y'o i b'i sigi ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ. Ni min bɛ k'a fɔ an ɲɛna o juste. Ne de k'i ma n ko fɛn tɛ yen. Ah, ou bien ne ko ten tɔ n y'a Kana faamu. jɔrɔ o la sa, ne de ma f'i ye n ko fɛn tɛ yen. Il y a absolument rien. Ko de ka ca dɔɔni dɔrɔn a banna sinon foyi. Absolument rien. Ne yɛrɛ kun b'o ko n'a sɔrɔ i bɛ ka wari min dirige n'o de bɛ k'i sɛgɛn. Nafolo to yen nɔ an ka jɛ wari min bɛɛ lajɛlen kɔ pour que an bɛ se ka vie ka ɲɛ cogoya min na. E bɛ ka ɲinɛ min kɔ papa, e ka bon ne bolo ka tɛmɛ ni wari min sanu ye. E ye ne ka fɛn bɛɛ de. N tɛ fɛ k'e ye i sigilen don i bɛ ka penser cogo sugu dɔ la vraiment a bɛ ne la stresser de. E yɛrɛ b'a dɔn den jigi ye an mansa de ye. E de ye ne ka fɛn bɛɛ ye. I kana to k'i sigi k'i yɛrɛ jigilatigɛ cogo sugu dɔ la sa. Ma fille, foyi t'i fa la. I y'a mɛn? Nafolo ko sira la, ne ye nafolo gérer min ka ca ni nin ye a ka ca. Nafolo ko tɛ. Wa n m'a fɔ cogo di? I y'a mɛn wa? N bɛ fɛ ka yir'i la dɔrɔn c'est à dire que ko de ka ca dɔɔni dɔrɔn i b'a dɔn tuma dɔw la affaire bɛ ɲagami tuma dɔw la o ko bɛ caya o dɔrɔn de don sinon foyi tɛ yen. Ah, ok, ne ko ten. Sois tranquille, d'accord? Ok. I y'a faamu? D'accord. I bɛ nin mara yɔrɔ dɔ la yanni mɔgɔ ka s'a ma ni mɔgɔ sera a ma n b'a minɛ. Papa, o ma jumɛn de don? Si o to yen ne ko i k'a mara ɲɛ de ni mɔgɔ sera a ma n b'a minɛ. Papa, ne tɛ ka nin faamuya dɛ. E ma deli ka diɲɛ fɛn foyi de di ne ma so in kɔnɔ yan fɔlɔ ko ne k'o mara ko ni e mago sera a ma k'e b'o di ne ma. E filɛ ka nin papier in di ne ma de ko ne k'o mara ko ni e mago sera a ma. Papa, ni min bɛ yen nɔ a fɔ ne ye walayi ko ne tɛ ka foyi de faamuya e la. Ma fille, i t'o si denmisɛnnin kojugu ye bilen. I y'a faamu? Ne ma deli k'a kɛ fɔlɔ mais ne y'a kɛ c'est que ça veut dire que ɲɛci dɔ de b'i la. I bɛ se k'a mara ɲɛ sinon n yɛrɛ bɛ se k'a mara n yɛrɛ ye o mais n'i y'a ye n y'a d'e ma a ka di n ye e de k'a mara. Ah, ok, problème foyi t'a la. Ni mɔgɔ sera a ma dɔrɔn i b'a di yan. N y'a mɛn. I y'a faamu? N y'a mɛn. O tɛmɛnen kɔ ma fille, ɲɛnamaya kɔnɔna ko ka ca kojugu. I y'a faamu? Yɔrɔ diɲɛ ko foyi tɛ tiɲɛ ye. Lahara ko de ye tiɲɛ ye. Mais n bɛ min f'i ɲɛna den ni mansaya la kana kɛ mɔgɔ jugu ye. I y'a faamu? Kana kɛ ɲɛngo ye kana kɛ asiri ye. Kɛ i yɛrɛ ye
nga kuma fam I jigi dalo ne ka ne yi fa I bi jɔ ka mun ye mais I bɛ se k'a bila I kun na ko don n'a nataw la fa in bɛ se ka taga b'i kɔrɔ dɛ non I hakili sigi sa kumakan dɔ de don k'a f'i ye pour que I k'a faamu I jija I ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye mɔgɔ ɲuman bɛ sɛbɛn mais abada mɔgɔ ɲuman tɛ mɔgɔ kana kɛ maa jugu ye quoi I ka kuma faamu N y'a faamuya o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen I ka kalan I k'i cɛsiri kalan na kosɛbɛ I y'a faamu parce que mɔgɔ n'i ma kalan I bɛ kɛ kalanbagaw ka jɔn ye don dɔ la donc kalanko in n b'o fɔ k'o gɛlɛya I ye kosɛbɛ N y'a faamuya I ka kuma faamu mais papa e ko ne ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye ne dun y'a remarqué an filɛ waati min na fɔ sisan n'i kɛra mɔgɔ ɲuman ye bɛɛ de bɛ bila I kelen compte la ma fille o ye Ala yɛrɛ ka danni kɛcogo de I y'a faamu mais n kɔni b'a dɔn kɔni n'i kɛra mɔgɔ ɲuman ye fɛn damadɔni bɛ yen nɔ olu bɛ tɛmɛ i la o ye fɛn damadɔni jumɛn ye mɔgɔw b'i bonya mɔgɔw bɛ siri ɲɛ wa mɔgɔw bɛ k'i fɛ e tɛ fɛ mɔgɔ ka k'e fɛ yan papa ne bɛ fɛ mɔgɔw ka kɛ ne fɛ dɛ mais n'i kɛra mɔgɔ ɲumanya de bɛ nin bɛɛ lase mɔgɔ ma n y'a faamu sinon I ka téléphone yɛrɛ bɛ ɲini ka na kɔrɔ ten sa o I bɛ tila k'a miiri wele k'a k'a falen ko ne ko ten n y'a mɛn d'accord n bɛna exercice dɔ dira n ma n bɛn'o kɛ d'accord problème t'a la n yɛrɛ bɛ tila ka jigin sɔɔni Sanata! O ma danga de bɛ quoi? Danga de b'i kɔ? I tɛ manamana ko la dɛ. N cɛbakɔrɔ jɔlen don k'i fɔ. Hey, I t'a to. Ne bana kun bɛna ka téléphone san ka di ma nin de don. Hali e t'i nakun dɔn bilen. E t'i nakun yɛrɛ dɔn bilen. Bura. Yaro ne a f'i ye nko n'i bɛ kuma ne fɛ I kana pɛrɛn-pɛrɛn ka kuma ne fɛ. E bɛ pɛrɛn ka kuma ne fɛ mun na? N bɛ na ni san pɛrɛn in bolo k'o fara n kumakan kan. Wallahi ni téléphone. Wa b'a f'i ye nin ka k'a fɔlɔ n'a laban I kana pɛrɛn-pɛrɛn ka kuma ne fɛ. Ayiwa Ala. O ye tiɲɛ. E ye téléphone san ka di ne ma e ma téléphone san ka di ne ma a bil'i kunna ko ne tun bɛ téléphone sɔrɔ ne banna k'o ma de e ka nin furukolonden n tɛ ka lafiya foyi sɔrɔ a la téléphone kelen min sanna ka di k'i b'a fɔ k'i bɛ n kunna da o fɛnɛ na. I ma kunna da dɛ ne ko de n k'i ka téléphone de to yen téléphone to yen. Ni téléphone kelen tɛ n t'a to yen wa n'a ka di ye I bɛ se ka téléphone in minɛ a ka di ye cogo min k'a kɛ ten ne bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ min ka ɲi ka tɛmɛ nin kan. Alahu akbar. E ka furu ne ma ɲɛsuma foyi sɔrɔ a la ka sɔrɔ ne m'e furu ye ne ye. N bɛ min f'i ye. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah ne ka du ci. Sanata! Ni ye don fini ye. Sanata I t'i miiri Ala la. A dɔn ko sigida in bɛɛ ka bonya bɛ ne kan. Ne ye cɛkɔrɔba de ye. N'a fɔra ko Babura yɛrɛ muso tatɔ filɛ. O ye ɲuman ye. I t'i miiri. Nin ye ne ka fini don I ta dɔgɔmani de ye. Nin y'a daminɛ tɔ de. Ne ye denmisɛnnin de ye cɛkɔrɔba furu tɛ se ka ne kɛ mɔgɔkɔrɔba ye. Cɛkɔrɔba furu tɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba ye. I t'i miiri ko funaan ka jan. Bɔ yɔrɔ. I bɔra yɔrɔ min na ka na yan. I t'i miiri ko funaan ka jan. Sabali Sanata. Wallahi ni ma sabali n bɛ fɛn kɛ min man di Ala ye. Ko ka di I ye I bɛ se k'o kɛ. Ne ka fini don ta kɔni nin y'a daminɛ ne ye. E tɛ ne fɛ o ka bɛn cɛ ma ne fɛnɛ tɛ n yɛrɛ fɛ. O kɔni ye nkalon ye. Ni ne t'e fɛ e tɛ ne fɛ I tun bɛ kɛ ne ka so yan. Ne bɛ ne fɛ yan de sabu n b'i fɛ. Ni ma sabali wallahi ni ma sabali I sere I yɛrɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ téléphone digidigi kama
daga ma se ka sigi a lajɛ a filɛ e ɲɔgɔnna jumɛn bɛ min ka tilela ma mɔ i ɲɔgɔn jumɛn bɛ min tɛ a ka tobili la nka e de barika bannen don foyi e m'a fɔ ne ɲɛna ko sɔnni ne ka na yan nɔ e tun b'i bamuso dɛmɛ k'a ka baara kɛ yan mun de b'e bali k'e tɛ se ka daga sigi i bɛ daga kulonni ta dɔrɔn k'a sigi saribɔn kan ka tobili kɛ n'a mɔna i bɛ n wele an b'a dun dɔw bɛɛ tɛ se ka kɛ ne ka kɛ gala koyi ne fana bɛ sɛgɛn nin ye tiɲɛ wuladafɛ dunan tɛna se ka na ne ka du ci ne yɛrɛ ɲɛna ne kan ka min kɛ ne b'o dɔn o tɛmɛlen kɔfɛ n terikɛ bɔra yan kiribiti k'u ye diɲɛ kan bɛɛ da ale kan ka diɲɛ manamanakan bɛɛ fɔ ale ye ka dugu wuli n'ale ye ka na nafigi fosi ka kuma fɔ ɲɛna yan nɔ kiribiti ka ko man di ne bi a ka ko man di n ye sini wa n tɛ fɛ a tɔgɔla kuma f'i ma na d'i ma i ka fɔ ne ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'an ka kuma k'an ka kuma mɛ min ye kiribiti tɔgɔ ye a kana don ne ka kuma na kiribiti ne ni kiribiti ka jɛɲɔgɔnya a ka kɔrɔ ne ye ka furu ye san 10 o de y'a to n k'i ma n k'i ye wuladafɛ dunan ye n b'a f'i ye saga ni waati bɛɛ n k'i ye wuladafɛ dunan ye n k'i k'i sigi sigiyɔrɔ la i ta ka di ni kiribiti ye dɛ nafa min bɛ kiribiti la o t'i la dɛ siɲɛ 2 nafa min bɛ kiribiti la o t'i la i tulo bɛ na Bura ne bɛ n ka ko kɛ ta dɔ sisan sisan n bɛ min f'i ye n bɛ taa ci la ka na kiribiti kan ka fɔ n kɔ n'a fɔra n kɔ k'a k'i bisimila ne ka na n bɛ taa dɔrɔn n bɛ sigi i tulo bɛ n kumakan na wa n ka n'a sɔrɔ ɲɔ mɔna fɛnɛ walahi ni nana sɔrɔ ɲɔ ma mɔ ala bɛ min kɛ ne t'o dɔn nka ne ba bura bɛ min kɛ sanata ne yɛrɛ b'o dɔn a tɔnɔ bura kɔnɔ furuba i bɛ n'a sɔrɔ dumuni mɔna kɛ komi e ye dɔrɔmɛ 100 di ne ma bi nin y'o wasobanjɛ bi sɔgɔmada in na o tɛ yan kɔrɔlen ne b'e balo yan nɔ tiɲɛ tɛ ne tɛ balo ya ka kɔrɔ bi 100 ni 1 k'e ka n'a sɔrɔ dumuni mɔna 100 in kɔni bɛ malo kilo 1 sɔrɔ 100 in a bɛ malo sɔrɔ a bɛ charbon sɔrɔ a bɛ tulu sɔrɔ a bɛ machine sɔrɔ mɛ daga n'a ka di n ye wagati min de b'a sigi baasi tɛ ne ka taa ka na ne nana e jamalen do e ma ne ɲininka Bamakɔ ya 100 nasɔngɔ o yɛrɛ tɛ di don o don n'o dira don min na ne tɛ lafiya taa i bɛ tila ka na ne dafalen sɔrɔ yan nɔ daga kɔni ne b'a sigi mɛ i sagona wagati de tɛ n telefɔni dili ne ma ne tɛ ka se ka ɲɛsuma fosi sɔrɔ e dun don e tɛ ne bɛ telefɔni mara ne ye telefɔni mara sɔn ne ni tɛ fɛn min n bɛ ka na ci la kɔfɛ kare ni na yan sigi wa komi n ka papier bɛ dɔ bolo wo in kɔnɔ yan donc maintenant n'ale kan ka ɲɔgɔn ye ka fɛn dɔ bila en place ça va dɔɔni baasi kɔni t'i la baasi foyi tɛ la o bɛ cogo di a tɛ cogo la ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa n senna yaala nka n ka kan ka t'i fɛ yen i fari bɛ cogo di fɔlɔ alhamdulilayi bi n bɛ ala tanu yɛrɛ de n bɛ ala tanu kosɛbɛ bi Mohamed n bɛ min f'i ye ka segin k'a f'i ye i hakili t'u yɛrɛ la Mohamed e muso in nangaraba minɛn falen don o don an bɛ kafe min na dakuruɲɛ 1 dakuruɲɛ 2 y'i poro i dusukun ma muso in a bɛ ka fɛn dɔ k'i kɔnɔ i yɛrɛ tɛ min sabali kɔrɔbura n'i jɔrɔ kun y'o de kana jɔrɔ o la fiyewu ne muso non a t'o kosogo min kɛ o mɔgɔ tɛ quoi ne yɛrɛ b'a dɔn min bɛ na ne de b'a dɔn min bɛ na bi musow man ɲi koyi bi musow bɛ sɔn fɛn sugu bɛɛ ma waritigi nɔfɛ bi musow bɛ sɔn fɛn sugu bɛɛ ma nafolo kama kɔrɔbura i ka kuma ye tiɲɛ muso tɛ dɔn ka ban mais i buramuso in ale tɛ sɔn nin ko ninnu ma ale tɛ nin ko ninnu kɛ kana jɔrɔ n'o de don kɔrɔbura kana jɔrɔ o la fiyewu i y'a mɛn n'Ala sɔnna ma n'i ko ten en même temps ne yɛrɛ tun mago b'e la ka kuma dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna kɔrɔbura e filɛ nin ye so min kɔnɔna la nin ye kɔrɔbura so in man ɲi so in ne ka mɔgɔw mana na e ye ko nin ye ne kɔrɔkɛ de ye a filɛ nin so in kɔnɔna la yan nɔ o tɛ tɔgɔ ɲuman ye ne ma sa kɔrɔbura ne ye wari di e ma siɲɛ fɔlɔ la n'i ka taa so ta
ne tɔɔrɔ ye wari ko kɛ cogoya min na ko de cayara wari ma ko de cayara ni n ko n b'a bɛɛ f'i ye n yɛrɛ bɛ maloya hɔrɔnya la o de y'a to an y'a tigɛ k'a turu n nana musoman ɲɔgɔn ye basi tɛ problème t'a la basi foyi t'a la n'i ko ten n bɛna wari wɛrɛ d'i ma tile fila in na i bɛ taa yɔrɔ ɲɛnama ta i bɛna wari di yan n ka taa yɔrɔ ta e yɛrɛ bɛ ka e y'a kɔrɔ e bɛ ka yɛlɛ cogoya min na est ce que ne ye wari d'i ma a tɛna kɛ fɔlɔ ta ɲɔgɔn ye nɔgɔ danabaliya donna kow la sa wa ayi danabaliya ko tɛ o kɔrɔ fɔlɔ kɛra ne bɛ ka fɔ ko ne bɛ wari d'i ma e bɛ ka yɛlɛ cogoya min na yɛrɛ o yɛrɛ bɛ ka sabu n dɔgɔ ye hakilina dɔ de ta min ye bonyana ma waritigi o kɔrɔkɛ de bi yan a maloya ka bon ne yɛrɛ tun bɛ maloya hali ne tun sɔn ka na ne nɔfɛ mɔgɔ ne ye ko k'e bɛna ne bɔ yen o kan ka kɛ nisɔndiya ko de ye ne bolo kɛ o ye tiɲɛ ye mais n'i y'a ye fɔlɔ ma diya kɔrɔ bila o ne m'a fɔ maa bɛɛ fɛnɛ kan na fɔlɔ ta kɛra cogo min na ne ma ou bien n k'o ɲɛf'i ye de a ka ɲi sa o bɛɛ to yen sa sisan dɔgɔnin o don i tɛ n to yan nɔ ayi non a ka ɲi sa problème t'a la n'i ko ten de n bɛ wari d'i ma mais ne b'i deli a kɛ ala yɛrɛ de kama ni wari dir'i ma i ka taa so kɛ n'i ye wari di yan n bɛ miiri ni n bɛ taa sanfɛla de ta n bɛ taa ni duguma yɔrɔ jumɛn de ka di ye sanfɛla de ka di wa duguma de ka di a bɛɛ ka kan ne ma i ka bɔ nin so in kɔnɔ dɔrɔn k'a kɛ so dagabana ye parce que ne tɛ fɛ ne ka mɔgɔw k'i ye nin so in kɔnɔna na n'i ye wari ni ɲɔgɔnna wari bɛ ne bolo n'i ye wari dan tigɛ sɔgɔma wulafɛla b'a sɔrɔ ko bɛ ɲɛnabɔ basi tɛ problème t'a la donc tile fila in na n'ala sɔnna i y'a faamu o tɛ baasi ye n'ala sɔnna n yɛrɛ b'i sɔrɔ so in o tɛ baasi ye n b'a ɲɛnabɔ i y'a faamu n bɛ taa n ka ci la aw bɛ ɲɛ n'ala sɔnna n b'a kɛ ten awɔ merci beaucoup n yɛrɛ bɛ taa mun awɔ k'an bɛn awɔ alhamdulilayi bɛɛ kiribiti wele sisan kiribiti tun ye denni ko dɔ fɔ ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛna joli jan n'a y'o jan sisan n bɛ kiribiti wele an bɛ waa tan n'o denni ma n b'a fɔ ko n ye so dɔ sɔrɔ muso in a bɛ sara kalo kalo 70,000 n'i y'a fɔ sisan kalo kalo 70,000 n'a y'o jan kalo kalo n b'a fɔ kiribiti an bɛ waa tan di denni ma kiribiti yɛrɛ ni n tora ka dɔɔnin d'ale ma n bɛ waa 5 d'ale ma kalo kalo don o don n bɛ sɛ dun ayi ni mɔmɛ de ka na ni wari a kɛcogo ɲuman bɛ yɛrɛ kɔnɔ walayi so wari ɲɛci wɛrɛ bɛ min tɛ so ye walayi. Nana ne tɛ ka kuma i fɛ yan. Isufu mun de bɛ yen o tuma e mana ne sɔrɔ ne bɛ n ka leçon ta de la fɔ ne k'o bila k'e laminɛ yan a y'i yɛrɛ fɛnɛ sa i mara man di dɛ. Nana halisa o don ko kɛlɛ in hakili b'o de la ne kɔni bɛ mun f'i ye n'i ma sabali fara i bolo da kan n t'i taga sira ye dɛ. An bɔra mankan na o don dɔrɔn e b'o ta k'o da kɔrɔ bɛɛ kan. Isufu depuis o don n m'a f'i ye k'i k'an ye k'an to yen k'an fɛ ko bɛɛ ye k'a to yan bi i nakun ka n'i sigi an fɛ k'i bɛna mura kalan ne ye i ka kuma ninnu a tɛ ne intéressé dɛ n'i nakun o i tɛ wuli ka taa ka n'a fɔ k'i bɛna ne da don kuma la n sigilen dɛ. Nɛnɛ ne t'i ye k'i to yen sabula fɛn min ma an ni ɲɔgɔn cɛ e ɲinɛnen don o kan ne tɛ ɲinɛ o kan. I yɛrɛ ka kuma de don n ko balimaya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ o tuma i bɛ ɲininka kuma fɔta wa. Nɛnɛ n bɛ fɛn kelen f'i ye ekɔliso in na yan nɔ e bɛ ne ni musomanin tɔw cɛla don a man di ne ye ka boli boli mɔgɔ nɔfɛ i n'a fɔ wulu n'a tigi ne kɔni bɛ fɛn kelen min f'i ye sabali n'an yɛrɛ mansaw nana bɔ nin kalama k'a fɔ k'an tɛ bɛn a b'u décourager an ka ko la. A b'u décourager an ka ko la a fɔ o de ye ta décourager ka ko la c'était papa ala hali ni papa bɔra kalama sisan k'e ni ne bɛ mankan na a tɛ foyi fɔ a tɛ n kɔrɔfɔ a tɛ n nɛni nɛgɛ foyi a fɔ a bɛ n naja yɛrɛ de e bɛ ka ɲinɛ min kɔ ne ye papa ka princesse de ni min ye ne ja ne b'o kɛ so in kɔnɔ yan wa ni min ye ne ja ne b'o de fɔ foyi tɛ fɔ n ma. O ye hakilina ye
nka o tɛ papa hakilina ye a ka di papa yɛrɛ an ka bɛn an ka kɛ kelen ka balimaya sinsin e yɛrɛ mɔgɔ mana ni ne ye kɛlɛ la tan tɔ an tɛna kɛ mɔgɔw sago ya N kɛra mɔgɔw sago ye an ma kɛ mɔgɔw sago ye ne ka sira fosi de t'u la e bɛ ka ɲinɛ min kɔ n'i ye ɲininka i bolo k'e jamalen de don ne dun jamalen don ka tɛmɛ i kan e tɛ se ka kuma foyi fɔ ni nɛgɛ-nɛgɛli ni kumajigi ye dɛ e ka kuma bɛɛ ye jamalen ka kuma de k'i pɛrɛn-pɛrɛn olu dun filɛ n'o kɛ na dɔrɔn ayi i ne ka bana bɛɛ de lawuli ne ma deli o la papa ye ne dege min na ni ne ye min kɛ n'a ma ɲɛ sisan nɔ i bɛ ne lasigi de k'an kunkolo munumunu i b'a fɔ n ye princesse tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i ye nin min kɛ nin ma ɲɛ dɛ n fɔ ma n'o kɛra ne b'a dabila mais e y'a kɛ cogoya min na ala ne y'o kɛ dɔrɔn u bɛ dɔ fara ne ka ko tɔw kan ne ye nin bɛɛ faamuya nka ne bɛ mun f'i ye hali bi halisa sabali fara i boloda kan Yusufu n tɛ sabali fara n boloda la bi n t'a fara n boloda la sini e ko cogo di e bɛ ka ɲinɛ min kɔ ni mɔgɔ min ye ne ja ne b'o cogo de nɔfɛ wa ni min ye ne ja ne bɛ bɔ o de nɔfɛ jagoya de don ne ka tugu e nɔfɛ yan d'accord f'i fana k'a dɔn k'a fɔ i nɔfɛ yalalaba o bɛɛ t'i nin ye dɛ i taamakɛ ɲɔgɔn woloma mɔgɔ minnu bɛ ka tugu i nɔfɛ e fɛ k'u b'i fɛ i diyaɲɛ de kama u tɛ ka tugu kɛ i diyaɲɛ kama koyi u ɲɛ bɛ nafolo in de la ne kɔni bɛ min f'i ye halisa i janto i yɛrɛ la kuma dɔ bakari de kɛlen don ka kuma dɔ ɲɛf'i ɲɛna nka halisa ala ka tiɲɛ dɛmɛ nin bɛɛ kɔfɛ mun de bakari tɔgɔ don kuma in na i b'a tɔgɔ tigɛ i ɲinɛ mun kelen min kama bayari yɛrɛ ne yɛrɛ tɛna temps perdre e ni ne yɛrɛ i ka nin kuma inutile nin na kɛnɛma jumɛn kɛnɛma ou soit i b'a fɛ n ka wele ka bila i la ne ka ne gɛn ka bɔ kɛnɛ ma e ni dun in tigɛ ka surun ni ne yan ne fɛ n k'an bɛɛ de ye kelen Yusufu n ko kɛnɛma ok d'accord n y'a faamu ni ko tɛ ne bɛ taa nka ala ka don wɛrɛ jira n na a filɛ hali kulonkɛ tɛ se ka k'a fɛ yɛrɛ nin y'a diminen bɛɛ de tantɔ